Est-ce que ça va?
Bonsoir Kologani. Kuri pasi taula. Ala kana pasi na foila. Ame Kologani autorité bela jeunesse. Ka dugutigi fo. Ka almanu fo. An faw an baw. An kɔrɔ n'an dɔgɔ. Préfet bɛ yan nɔ ka foli belebeleba lase a ma. A n'a ka jama bɛɛ lajɛlen. Maire bɛ yan. O folen don. Tenitigi fɛn fɛn bɛ yan su in na est-ce que an bɛ se ka jɛ ka tɛgɛrɛ ba fɔ an ka autorité u kunna s'il vous plaît. Ne yɛrɛ frère bɛ Kologani yan. A tɔgɔ capitaine Barthélémy. Peut-être mɔgɔ caman b'a dɔn a ka foli bɛ yan su in na. A ye sécurité bila ka na fara baaraw kan. An bɛ jɛ ka foliba bila ye. Ka foli kɛ Kologani sanfɛ fo duguma. Kuma ka gɛlɛn n'an donna min na a ka to bɛ kuma kan. Ka kunbɛn ni seli ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ. Ala kana an fama ni ɲɔgɔnna caman caman na. An ka tagabaga minnu taara Ala ka hinɛ u la. K'an yɛrɛ ɲɛma an ta bolo ma kɔnɔ. Merci on est ensemble. Champion sana an ka tɛmɛ n'a ye. Kologanikaw aw ni ce aw yɛrɛ. Mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kɛ i t'a kɛ mɔgɔ ye i b'a k'i yɛrɛ de. Concert organisé ani sisan cɛ anw ye video kelen pe de kɛ. Video kelen pe diɲɛmɔgɔ ye video min ye. Mais Kologanikaw bɔra i ko kɔnɔtulu nin ye kanu de ye. Kelen tɛ fila tɛ saba tɛ hali nin t'a naaninan ye. Wurana ka yɛrɛ min bɛ na Kolokani concert la yan nɔ. An ka na tuguni aw ka bɔ k'an kunbɛn tan cogoya la. An b'aw fɔ aw ni cɛw yɛrɛ. Ne ka Kuyate muso bɛ yan Umu Kuyate. Sɛgɛsɛli babi wuli k'i jɔ. Kuyate muso ni layidu i Kuyate. An bɛ foli bila Fuseni Bacili ye. Ale de ci y'a bila champion n'a ka madame ma kan ka na Kolokanikaw ɲɛnajɛ. A ye tɛgɛrɛ b'a fɔ Fuseni Bacili n'a ka équipe ye. Wa ne kun nana yan nɔ ka tɛmɛ. Ne ye layidu di Kolokanikaw ma ko ni Ala sɔnna ma ne dengeli bɛ na. Waati b'a la.
kahnya biaya tegere mau ya mau masuk. Ya abi aku udah bukan 10 kali jadi. Karena jorone begini, ada boneri ini, manyongkura na, nampak desa sinara, oh ceni ceni cai kiri, itu loh, bongkar, itu sih, ini manis, ayo.
Ojara. Oba coba di Kolokani. Oba coba di. Abang yang tadi kowe. Kolokani kau madam ya. Awak orang ini dewa. Ame buat hanya ni fajri seri kali. Orang ni fajri seri kanda. Meya yang tadi kowe. Nanti sekarang apa mau wele? Karena dia mahu pengolah pasal dia yang les mau ulu juga. Dia ambil dengan semua. Anak sama dulu. Monsieur le préfet, avec votre autorisation, apa saya flash. Jamasan orang anandoi mereka jamai. Jika dapurnya kini fo uyi, ani au yang ambil selami fam. Sampai okumu konon. Avec votre autorisation s'il vous plaît. Ini ada pesawat. Ya, kalau kamu dulu. Ya, cari-cari deh. Itu film lagi, pakai balik ya, apa? Udah ada itu ya. Oh, mana apa itu luar biasa. Ada. Jangan jual lebih muka unya deh. Aman jangan. Komara nugu bismillah. Ayaw bismillah. Kolokani ka aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum. Assalamu alaikum. Nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen kelen. Ne tɔgɔ ye Madame Jara Hassan Sidibe. Ni me wele Kolokani ko la sage. Ni surnom ye Aïda. Nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen kelen ye. Organisateur u ka sabali u ka sigiyɔrɔ di marraines ma. Sigiyɔrɔ ka di marraines ma s'il vous plaît. Thomas, s'il vous plaît, c'est bon? Ah non. Aya ke hageto ya nga nyongo name. Ay wangonga foli be bela jelen kelen ye.
bi ye suba ye an bɛ Ala fo ka barikada ka sali kɛ Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam an bɛ foli lase Kolokani dugutigi ma Ja. ka